Tiɲɛ fɔ i denw ye, i ka du bɛ ci i balolen ɲɛna. Sabula bi senkan bɛ du caman kɔnɔ, nka maa tɛ yen. Dutigiw dɛsɛlen don dutigiya jɔyɔrɔw kɔrɔ, tiɲɛ tɛ fɔ duw kɔnɔ, nataw bonyanen don, maaninfinw yɛrɛ bɛ ka fili u yɛrɛ ma k'a sababuya kɛ sɔrɔko ye fala ye. Ala dun ma bɛɛ da sɔrɔ kama. Maaninfin, i k'a dɔn k'a fɔ waati bɛɛ lajɛlen tɛ se ka kɛ kelen ye, nka degun n'a waati don. Limaniya, i ka da Ala la fala ye. Bi jumadonya in na, an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn, minnu y'a kɛ Ala ye, k'a to Ala ye, ka sababu ɲumanw sigi sen kan ka hinɛ fantanw na, k'u ni ce u ni baraji. Bi sɔgɔma, an bɛ taa an ka jamana ale kɔnɔna fala ye, waati min na diɲɛ maa bɛ k'a jira k'a fɔ ko AES jamanaw faralen ɲɔgɔn kan, ko ɲɛ bɛ ka ye banbaanciwale ni juguwale kɛlɛli la. Waati min na kiimɛlikɛla minnu bɛ sɔrɔdasi minɛnw feere, olu bɛ k'a fɔ ko AES jamana ɲɛmaaw k'u ye fɛɛrɛ minnu sigi sen kan, k'o ye bɛ ka nɔbɔ. Waati min na anw yɛrɛ fɛ yan bi, min ye colonel major Sulemani Danbele ye, ale ko sa ko baara minnu bɛ ka kɛ, ko armée bɛ ka san sɔrɔ fala ye. Transporteur, n'o ye donibatalaw ye, olu fana ko ko tare tare nin waati in na, armée ka wuli ka jɔ sanfɛ ani duguma ka se ka lakana kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, maaw n'u bolominɛn, k'a ye nɔbɔ koyi. Min ye taama sirabaw kan, minnu ye yɔrɔjanbaw ye, maaw tun bɛ siran yɔrɔ minnu na, maa tun tɛ sɔn ka bɔ yɔrɔ minnu na fala ye, a bɛɛ ma na sa. Nka belebele belebele dɔw bɛ yen bi, dugudenw bɛ k'a fɔ ko tare tare. Kabini mɔbilibolilaw b'a fɔ ko a ye na, an bɛ taa n'aw ye, n'u bɛ maa fila ni maa kelen ta fala ye, fo sa fo place tɛ sɔrɔ mɔbiliw kɔnɔ. Siraba jumɛn don? N'i ye Gawo, ka bɔ Gawo ka taa Burɛmu, ka taa Banba, ka taa Tɔnbɔkutu, fo ka taa se Mali ni Moritani dancɛ la fala ye. I b'a dɔn, kɔsa in na sɛnɛkɛlaw wulila ka nkamu da an nana yan ko Segukaw fɛ yen Ɲɔnɔ, k'olu ka malo tɛ ka san fala ye. Ja ja, sira de kun de ye. Ɲɔnɔ malo tilancɛ bɛ taa feere Ɲɔnɔ Moritani n'o fala ye. N'o sira datugura, malo bɛ kɛ aw bolo, a tɛ san dɛ. O la sa, kɛnɛba minnu bɛ yen bi, n'o ye Mali ni Moritani dancɛ ye, k'a daminɛ Gawo la ka taa Burɛmu, Banba, Tɔnbɔkutu, min ye Moritanikaw ka bankun ka fala ye, ko min ye mɔbilitigiw ye, taa ni ka segin a bɛ ka nɔgɔya. Bamakɔ ni Ɲafunke kun jɔra waati dɔ la, min ye Bamakɔ ale ni Dire kun fana kun jɔra waati dɔ la. Nin siraba siraba ninnu fala ye, bi bi in na, ko alihamudulilayi, ko bɛɛ lajɛlen ɲɛ bɛ min na, n'o ye Gawo, Burɛmu, Banba, Tɔnbɔkutu ye fala ye, k'o y'a la worobilana jura ye koyi. Sira fitinin dɔw fana bɛ yen bi, ni olu yɛrɛ dugudenw mago bɛ olu la, Sunpi Lere, Sunpi Ɲafunke, Ɲafunke Gundam, Gundam Ɲafunke Dire, Dire Gundam, Gundam Tumutu fala ye, ka taa Bɛri sira ninnu fɛ, ko ninnu bɛɛ lajɛlen lawulilen don bi. Min ye armée ye, ale ye wulikajɔ min kɛ, maaninfinw kɔni bɛ u ye su ni tile, sanfɛ ani duguma, k'a bɛ ka nɔbɔ nin waati ninnu na. Duguden dɔw ɲininkara min ye studio Tamani maaw fɛ, olu y'a jira sa k'a fɔ ko alihamudulilayi Burɛmukaw fɛ yen. Min ye Alasani Mayiga ye, ale yɛrɛ ye Burɛmu duguden ye, a ko ko bi wa k'olu bɛ taa minɛn de cɛ k'a kɛ karibaw kɔnɔ fala ye, ka na n'a ye gudayi gudayi. U tun bɛ siran min ɲɛ fɔlɔ, ko bi kɔni ka fisa kosɛbɛ. U m'a fɔ ko binkannikɛlaw tɛ sira la dɛ fala ye, nka u tun bɛ mun dɔn kɔrɔlen, fangaba tun bɛ minnu na, ko caman bɔra olu fanga la, Ala ni armée ka wuli ka jɔ. Ko nin waati in fana na, wolomasiri taba minnu b'u ka yɔrɔw la fala ye, u bɛ bɔ kabini tilegan dere fɛ ka munumunu saalo kɛ sufɛ. Min ye drone ye, olu fana bɛ yaalaw kɛ, k'o de bɛ k'a to bi banbaanciwale ni juguwale kɛbaw, u dogo yɔrɔw, u kari yɔrɔw, ani tun bɛ maaw senda senna maaw sen kan yɔrɔ minnu na, dugudenw fana, u fana y'u jeniyɔrɔ fin dɛ fala ye. Ɛ ko bɛ ka k'e la, e tɛ se ka ɲɛfɔli kɛ, e n'a tigi bɛ si ɲɔgɔn fɛ, dugu duman bon, o fana ye baara nɔgɔya. Bi bi in na, ko n'i ye yɔrɔ jɔ jɔyɔrɔ caman ye, maaw tun tɛ se ka sigi yɔrɔ minnu na, ka baara kɛ yɔrɔ minnu na, olu bɛɛ lajɛlen siraw nana dayɛlɛ. Tɔnbɔkutu ni Ɲafunke yɛrɛ cɛ bi fala ye, k'a taa ni ka segin ka nɔgɔ. Nka a bana ta, duguden dɔw fana y'a jira a ba kɔfɛla ninnu na fala ye, i kana taa dɛ. Aa, n'i ye ba tigɛ, aa, banbaanciwalew bɛ yen dɛ. Dire ba kɔfɛmaw, olu yɛrɛ y'u bolo fila dɔw kun ka kule. Echelkaw, min ye Tɔnkakaw ye, u ko k'u b'a ɲini armée fɛ fala, u ka t'olu fana ka siraw kan. Baara min kɛra ka se ka siraba ninnu ta, n'o bɛ dugubaw bila ɲɔgɔn na, u ka dugu ncinininw fana siraw lajɛ bi, u bɛ se ka lafiya cogo min na. Min ye commerçant kɔni ye, maa minnu bɛ baara kɛ kurunw ni pinasiw ka fala ye, u bɛɛ lajɛlen ko ko alihamudulilayi, sabula armée ye ta tuguli min kɛ maa ninnu na, a y'a to siraw kan, olu bɛ ka na dɔɔnin dɔɔnin. U bɛ ka laɲini min kɛ sa, armée ye nin min kɛ nin fala ye, u kana wuli ka bɔ o yɔrɔw la dɛ. N'u ma wuli ka bɔ o yɔrɔw la, samiya donda min filɛ nin ye, u ye min sɔrɔ sanko k'a bɛ caya n'o ye. O la u kɔni bɛ ka Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Wolomasiri tabaw fana ye ni kura min fiyɛ u yɛrɛ la Falaye, u tɛ taa fiyewu fo ni maa min binna maa kan ka t'o ɲini k'o bɔ baara la pewu, ko o y'olu hakili sigi. Wa a tɔnɔ ye min ye, nasanmusow ko k'olu tun tɛ fɛn fɛn sɔrɔ sɔngɔ nɔgɔn na, k'a bɛɛ lajɛlen bɛ ka na sisan. Sirabaw dayɛlɛli an ka jamana kɔrɔnfɛyanfan fɛ, k'a bɛ ka na ni nɔgɔya wɛrɛ min fana ye Falaye, i kelen man'i sigi i ka minɛn kunna k'i t'a feere, i seere i yɛrɛ ye, i ɲɔgɔnko caman taalen don minɛnw fana ta ka na. Wa min ye dugudenw ye, k'u b'a ɲini armée fɛ, hali n'a ma dɔwɛrɛ k'olu ye tuguni, a k'olu ka siraw lakana. Ni sira lakanana, dunkafa bɛ sabati, jagokɛlaw bɛ jago kɛ, duguw bɛ yiriwa, maaw bɛ baara sɔrɔ. Min ye denmisɛnninlaka caman bɛ yen, olu b'u senbɔ binkanni ni banbaanciwale kɛbaaw la. Falaye ka se k'o kuma sinsin sa, min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ye, n'o ye Baru kɛlɛtigi ye, a ko ko kunasini ko k'a fɔ nin kalo in tile fɔlɔ, n'o ye kunasini ko ye, o ma kɛ arabadon ye sa wa, avril kalo tile fɔlɔ, min ye banbaanciwale ni wale kɛbaaw ye, u ka dagayɔrɔ belebele dɔ tun bɛ Marakalakaw fɛ, u tun kɛlen don ka t'u dogo tu dɔ kɔrɔla la yen, kilomɛtiri 20 ka kɛɲɛ Marakala dugu ma. Armée ye yen fana bɛɛ lajɛlen ci. Min ye pankurun drone 2 ye, kibaruya dira yɔrɔ min, o la nɔgɔnin fɛ ka gosili kɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ, maa minnu tun bɛ maa 50, k'a bɛɛ lajɛlen bɔ baara la pewu, wa n'u minɛ u ka bololaminɛnw kan minɛnw k'a bɛɛ lajɛlen kari. Baru kɛlɛtigi ko ko nin wo sira wɛrɛw wo fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bi, armée kɛlen ka wulikajɔ min kɛ ni cɛsiri min kɛ, ko dɔ de bɛ fara a kan, ko dugudenw k'u hakili latigɛ. Ni Ala sɔnna a ma, jamana fan o fan, u na wulikajɔ kɛ ka cɛsiri kɛ. Nin ye sɔgɔmada in na kuma ye Falaye, an ye min sɔrɔ dugudenw bolo ka bɔ Ɲafunke Lere, ka bɔ Burɛm, ale ni Mali yɛrɛ kɔnɔna yan, Bamakɔ kɔnɔna yan, ka se ka da jamanadenw olu tulo kan.